Onje onyatuma ayo bismillah DMS-TV sanfɛ foli an tan no ban kanbagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi araba ye février kalo tile 4 san 2026 aw ka don kibaru ni o wagati selen sani an da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu daw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu daw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi an ka Mali lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni criminalité ka o kɛlɛ ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la ko janvier kalo tile 27 ale ni janvier kalo tile 29 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la Sulemanibugu commissariat de police ma olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni zone dɔw yɛrɛ kɔni n'olu ka baara kɔni ye sonyɛli ye wa sonyɛli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw na o ye dɔw yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na min ye Sulemanibugu commissariat de police ma olu cɛsirilen ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka u bolo da ni sonyɛlikɛla ninnu yɛrɛ kɔni ka teliya yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka dankari maa ninnu ka wale jugu kɛli la an ka Bamakɔ kɔnɔna na ni o ye Mali faaba ye. Wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Nawo village sigibaa maaw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ dusu kasi ale ni don yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan a kɔni yirala k'a fɔ ko juma tɛmɛnen janvier kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni cɛ maramafɛntigi dɔw olu taara Nawo village kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Kolongo commune yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni ka taa binkani wale kɛ ka ɲɛsin ni village sigibaa maa ni yɛrɛ kɔni ma min maa maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yirala k'a fɔ k'u ye maa caman bɔnɛ u ni na wa maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna. An ka Mali autorité olu kɔni cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye maramafɛn yɛrɛ kɔni maralen Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o baara yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ tilennenya kɔnɔna na o ko hukumu de la don tɛmɛnenw na an ka Mali lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛ hakilinajigi kɛ entreprise ale ni maaw ye ni marifa yɛrɛ kɔni bɛ maa min yɛrɛ kɔni bolo k'a yɛrɛ maa min yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka t'u ka yamaruya sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɔ walasa u bɛ se k'u ka maramafɛn yɛrɛ kɔni to u bolo tilennenya kɔnɔna na jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni b'a yɛrɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye permis de port d'arme biométrique yɛrɛ kɔni k'o de bɛ sen na jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye papier man yɛrɛ kɔni ko dankarila o la. An ka Mali autorité olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛnw ka se ka don an ka jamana région tɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka Mali force lajɛ maaw yɛrɛ kɔni halisa olu bɛ ka continuer tajimafɛnw yɛrɛ kɔni escorteli baaraw yɛrɛ kɔni na ka taa n'a ye jamana kɔnɔ yan fanfɛla fɛ walasa nin région kofɔlen man yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka u ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ teliya la. Tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2026 siraba kasara dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madina ni localité yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Bunjali fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko ni siraba kasara min yɛrɛ kɔni kɛra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko siraba kasara in yɛrɛ kɔnɔna bolimafɛn min yɛrɛ kɔni de binna ko bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ ko wa siraba kasara in yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ka n'a ka kɛra sababu ni ka an ka Mali jamana kɔnɔden caman bɔnɛ ani na ni ka caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni jogin. An bɛ wagati min na fɔ ko bi min ye capitaine Ibrahim Traoré ni ale de ye Burkina Faso furancɛ fanga ɲɛmaa ye ale cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka minɛn ɲumanw yɛrɛ kɔni di a ka jamana lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma walasa maa min bɛ se ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2026 cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min ye capitaine Ibrahim Traoré ale kɔni ye moto marque Yanto 2000 yɛrɛ kɔni di a ka police nationale ma yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka ni maa ni yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔnɔna sanga ani wagati ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Min yɛrɛ kɔni ye Sulemanibugu commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ni o commissariat yɛrɛ kɔni ɲɛmaa bɛ commissaire principal Fuseni Watara yɛrɛ de kɔni bolo a yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ale ni a ka cɛ dɔw olu kɔni ye dimi juguba yɛrɛ de kɔni don criminalité kɛbaga man yɛrɛ kɔni na wali min kɛra sababu ye ni ka dɔ fara jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana ka jamana kɔnɔna na ko janvier kalo tile 27 ale ni janvier kalo tile 29 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la Sulemanibugu commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni opération belebelebaw yɛrɛ kɔni labɛn opération minnu yɛrɛ kɔni kun cɛla ni
bolo yɛrɛ kɔni dalen maa 7 kan maa 7 minnu yɛrɛ kɔni sen donna suɲɛni baara dɔw yɛrɛ de kɔnɔna suɲɛni baara min yɛrɛ kɔni kɔnɔna maa 1 bɔnɛna a nin na a la k'a fɔ ko janvier kalo tile 11 tɛmɛnen san 2026 Titibugu quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko suɲɛni dɔ yɛrɛ kɔni kɛra yen nɔ suɲɛni min yɛrɛ kɔni kɔnɔna sifinaka dɔ yɛrɛ kɔni fagara ko kabini o wale yɛrɛ kɔni kɛra min ye Sulemanibugu commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni olu kun ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ o sɛgɛsɛgɛli baara ko yɛrɛ de kɔni hukumu na o filɛ ne ka nin opération yɛrɛ kɔni kɛ opération yɛrɛ kɔni senfɛ o y'a yira k'a fɔ k'u y'u bolo da maaw yɛrɛ kɔni kan maa minnu yɛrɛ kɔni kun ye ni sifinaka yɛrɛ kɔni faga nin don kofɔlen na Titibugu quartier kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na walasa maa minnu yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen faga ka bolo da olu yɛrɛ kɔni kan ko o sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni ɲɛtaga donna o la sabula min yɛrɛ kɔni ye sɛgɛsɛgɛlikɛla kɛbaga ninnu yɛrɛ kɔni olu y'u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan o bɛ ka bisiga maa min yɛrɛ kɔni na k'u b'u bolo da ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan wagati min na o y'a sɔrɔ téléphone dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ a bolo téléphone min yɛrɛ kɔni sifinaka fagalen yɛrɛ de kɔni ta ye ko kabini commissariat de police ka cɛdenw yɛrɛ kɔni u bolo da ni maa fɔlɔ yɛrɛ kɔni kan ni ale bɛ minɛ kuma min o y'a sɔrɔ sifinaka min yɛrɛ kɔni fagara o ka téléphone kun bɛ a bolo u taara ɲininkali tegu ni maa kofɔlen na u ka ɲininkaliw yɛrɛ de fɛnɛ kɔnɔna na a ye jaabi dɔw yɛrɛ kɔni d'u ma jaabi min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni commissariat de police maaw sera ka u bolo da suɲɛnibaga tɔ ninnu yɛrɛ kɔni kan ko maa fɔlɔ yɛrɛ kɔni kelen ni ka a jɛɲɔgɔn tɔw yɛrɛ kɔni dénoncé min yɛrɛ kɔni commissariat de police maaw teliya ni ka taa maa tɔ ninnu yɛrɛ kɔni nɔfɛ o maa tɔ ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛlen o maa minɛlen nin yɛrɛ kɔni na mɔgɔ 2 ni o maa 2 nin yɛrɛ kɔni na bisi hakɛ bɛ ka kɛ k'a fɔ ko kelen yɛrɛ de kɔni ye sifinaka in faga olu 2 bɛɛ yɛrɛ kɔni limaniyara u kɔni sɔrɔla ka tiɲɛ yɛrɛ kɔni fɔ commissariat maaw ye u ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko ni sifinaka in fagali min yɛrɛ kɔni kɛra k'olu sen donna o fagali baara yɛrɛ kɔni na ko wa ko moto caman yɛrɛ kɔni suɲɛna an ka Bamakɔ kɔnɔna na k'olu sen yɛrɛ kɔni donna o moto suɲɛ nin yɛrɛ kɔni na ko wa olu kun b'u ka baara nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ u kun bɛ maaw yɛrɛ kɔni menacer ni marifaw yɛrɛ de kɔni walasa ka se ka o wajibiya ni k'u ka motow yɛrɛ kɔni minɛ o la ko bolodala ni maa 7 minnu yɛrɛ kɔni k'a yira la k'a fɔ ko maa 7 nin yɛrɛ kɔni si b'a bɔ san 22 la ne ka taa bila san 45 de la a yira k'a fɔ k'u ka jɛkulu in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka baara nin yɛrɛ kɔni labɛnnen don ka da ka sanga ani wagati b'u ka suɲɛni nin yɛrɛ kɔni kɛ k'ale n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa 7 nin yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni bolo yanni u ka kiiritigɛdenw yɛrɛ kɔni cɛ o n'a taw ta min yɛrɛ kɔni ye Sulemanibugu commissariat de police maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale sa olu bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa n'a sɔrɔ complice bɛ nin maa nin yɛrɛ kɔni na walima n'o y'a sɔrɔ u ka ko in yɛrɛ kɔni ye réseau de ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka réseau in ci ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ bolo ka da complice tɔ nin yɛrɛ kɔni kan cogo min u bɛɛ lajɛlen ka ɲaki u ka walejugu kɛli la an ka jamana kɔnɔna na ni opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni Sulemanibugu commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ye sɛbɛya sɔrɔ a la opération yɛrɛ kɔni b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni k'olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni criminalité ale ni bandiya yɛrɛ kɔni kɛlen ye jamana in kɔnɔna na ka o kɛlɛ ni ka dankari a la teliya la ni ye Sulemanibugu commissariat de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni o ye commissaire principal Fuseni Watara yɛrɛ kɔni ale bɛ profiter nin ko in yɛrɛ kɔni fɛ ni ka foliba kɛ ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma u ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni kɛli ma ni ka ɲɛsin olu policiers yɛrɛ kɔni ma walasa olu ka se k'u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na wa a bɛ laɲini kɛ population yɛrɛ kɔni fɛ k'alisa an ka continuer an ka collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ jamana lakana ni baaraw la sanga ani wagati Kami wagati min na i n'a fɔ ko bi la o village sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ dusukasi ale ni den kɔnɔna na ka d'a kan juma tɛmɛnen janvier kalo tile 30 san 2026 ko cɛ 50 bɔyan kɔni u tun bɛ moto yɛrɛ kɔni sanfɛ wa maramafɛn yɛrɛ kɔni tun bɛ ni cɛ 50 ni yɛrɛ kɔni bolo k'olu yɛrɛ kɔni nana na o village kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Kolongo commune yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ka na marifa yɛrɛ kɔni ci ka ɲɛsin ni duguden nin yɛrɛ kɔni ma o y'a sɔrɔ duguden nin yɛrɛ kɔni bɛ baara la u ka forow yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko kabini nin cɛ maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔnɔna na marifa ci ni ka ɲɛsin nin village ma nin yɛrɛ kɔni ma u ka forow yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u to baaraw yɛrɛ kɔnɔna na ko donso minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin village kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu fana y'u ka maramafɛnw yɛrɛ kɔni ta ni ka na kɛlɛ tɛmɛ u ni cɛ maramafɛntigi ni ɲɔgɔn cɛ la o kɛlɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko donso nin yɛrɛ kɔni sera ka cɛ maramafɛntigi jɛkulu ma nin yɛrɛ kɔni ka maa 2 de faga a la k'a fɔ ko ni cɛ maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔnɔna na nin walejugu in yɛrɛ kɔni kɛ k'u ka walejugu in yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ka d'a kan u ka baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 7 de bɔnɛna a nin na maa caman
caman jogina wa ko maa caman yɛrɛ fɛnɛ tunnen no an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ka attaque yɛrɛ kɔni to sen na wele kɛra ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ko kabini o yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali fintigilakaw olu kɔni bolila teliya yɛrɛ kɔni na ni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye ɲinini baaraw ye o bɛ sen na an ka Mali fintigilakaw fɛ localité yɛrɛ kɔni na walasa maa minnu yɛrɛ kɔni ye nin walejugu in kɛ ka fɛɛrɛ latigɛ bolo ka se ka da olu yɛrɛ kɔni ka teliya la ni ka u bɔnɛ u nin na nin walejugu min yɛrɛ kɔni kɛra Nao village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Nao village maaw yɛrɛ kɔni dusuma kasi kosɛbɛ ni k'u bila siran ale ni jatigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kala ka Mali yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u siran bɛ u sigiyɔrɔ la o de la min ye an ka Mali fintigilakaw ye olu fɛnɛ b'u k'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa maa minnu ye nin walejugu nin kɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka boloda olu yɛrɛ kɔni ka teliya la nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni an bɛ dugawu de kɛ banbagatɔw ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginen no an bɛ nɔgɔya da dugawu yɛrɛ kɔni kɛ olu ye don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ communiqué dɔ cari communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka maramafɛn yɛrɛ kɔni mara i bolo tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a wajibiyalen don i kan yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye jamana ka yamaruya ye i ka taa o yɛrɛ kɔni minɛ walasa ka se ka maramafɛn yɛrɛ kɔni mara i bolo Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko marifa bɛ maa minnu bolo ale ni entreprise privée de sécurité maaw yɛrɛ kɔni k'a kɔni laɲininen don u fɛ sariya min yɛrɛ kɔni sigi bɛ jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni o sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na laɲininen don i fɛ ko walasa i ka se ka maramafɛn yɛrɛ kɔni mara i bolo min kɔni ye jamana ka yamaruya ye i ka taa o nɔfɛ k'a laɲininen don ni jɛkulu fila maa bɛɛ lajɛlen fɛ u ka taa yamaruya yɛrɛ kɔni ɲini jamana yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka u ka maramafɛnw to u bolo tilennenya kɔnɔna na ni communiqué yɛrɛ kɔni carila ni ka bɔ an ka Mali autorités ka cakɛda kɛ yɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔnɔna ni nin cakɛda kɛ yɔrɔ maa yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli ma walasa min yɛrɛ kɔni maramafɛnw yɛrɛ kɔni carilen jamana kɔnɔna na ka o kɛlɛ ni nin cakɛda kofɔlen yɛrɛ kɔni tugulen don an ka ministre de la sécurité et de la protection civile yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko walasa i ka se ka maramafɛn yɛrɛ kɔni mara jamana kɔnɔna na tilennenya kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni o permis biométrique yɛrɛ kɔni ko sariya yɛrɛ kɔni sigira jamana in kɔnɔna na a ka ca ni san 1 ye ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na permis minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ di maaw yɛrɛ kɔni ma papier yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni jatelen tɛ bilen olu ti minɛ o de kɔni na k'a laɲininen don u fɛ min yɛrɛ kɔni ye permis biométrique yɛrɛ kɔni u ka taa o nɔfɛ ka d'a kan o de kɔni wajibiyalen don wa o de lakodɔnnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana in kɔnɔna na secrétaire permanent yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'a bɛ ka nin hakilinajigi min yɛrɛ kɔni kɛ ko hakilinajigi in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ne ka ɲɛsin maa minnu ma k'olu ye entreprise de gardiennage entreprise de surveillance entreprise de transport de fonds fo ka taa se entreprise de protection des personnes physiques ale ni marifa bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bolo ni olu ka marifaw yɛrɛ kɔni ye catégorie fɔlɔ catégorie filanan fo ka taa se catégorie sabanan yɛrɛ kɔni ma ko ni hakilinajigi yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ne ka ɲɛsin nin maa yɛrɛ de kɔni ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka t'u ka permis biométrique yɛrɛ kɔni bɔ ka d'a kan permis min yɛrɛ kɔni b'u bolo papier yɛrɛ kɔni kan ko o tɛ ka minɛ jamana in kɔnɔna na bilen ko walasa i ka se k'i ka marifa yɛrɛ kɔni to i bolo tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'i kan ka taa ko in yɛrɛ kɔni boliboli kɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na o bɛ kɛ Médina Kura quartier yɛrɛ de kɔnɔna ni o bɛ Bamakɔ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ni permis biométrique yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'o kɛ kun de ye walasa jamana yamaruya di maa minnu yɛrɛ kɔni ma u ka marifa yɛrɛ kɔni mara u bolo yɛrɛ kɔni ka se ka o maa yɛrɛ kɔni ka enregistrement kɛ ale ni jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana bɛ yamaruya di maa minnu ma ni ka marifa yɛrɛ kɔni mara ka se ka o maa yɛrɛ kɔni yɔrɔ dɔ sanga ani wagati u kana na tunu togoya si la walasa walejugu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kunbɛn cogo min ko nin décision kura yɛrɛ kɔni bɛ ta ni ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ marifa mara u fɛ ko wa entreprise de sécurité fɛnɛ yɛrɛ kɔni sen bɛ décision in yɛrɛ kɔni na o de la k'a laɲininen don u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka t'u ka permis biométrique yɛrɛ kɔni bɔ ko ɲɛ tɛ papier min yɛrɛ kɔni bɛ u bolo o yɛrɛ kɔni tɛ ka minɛ jamana in kɔnɔna na bilen ni communiqué min yɛrɛ kɔni carila ni ka bɔ an ka nin cakɛda kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na o communiqué in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni contrôle kɛlen maramafɛnw ka jamana kɔnɔna na ka o ko yɛrɛ kɔni sabati fo ka taa se maramafɛn minɛbaga nin yɛrɛ kɔni ka u bila tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ka o laɲini de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an b'a lase bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko e kɔni ye entreprise de sécurité de walima k'i ye jamana kɔnɔden marifa yɛrɛ kɔni bɛ min bolo ko jamana ye yamaruya yɛrɛ kɔni d'i ma k'a laɲininen don i ka t'i ka permis biométrique yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka i bila tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na
An ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni k'o don lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko baara in yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer jamana in kɔnɔna na ni opérateur économique ale ni camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni ka bolo di ɲɔgɔnma yɛrɛ de kɔni jamana in kɔnɔna na kan ka jamana région militaire fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni camion citerne escorteli yɛrɛ kɔni halisa o baara yɛrɛ kɔni bɛ sen na nin yɔrɔ in na ko janvier kalo tile 27 ale ni janvier kalo tile 29 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko camion citerne kɛmɛ ani kɔ boyanko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni escortera an ka force sirajɛ maaw yɛrɛ kɔni fɛ ni o camion citerne yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ Labɛzanga localité la ni localité kofɔlen yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ ye min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ale Niger ka frontière yɛrɛ de kɔni na an ka force sirajɛ maaw yɛrɛ kɔni ni camion citerne kɛmɛ ani kɔ min yɛrɛ kɔni escorté janvier kalo tile 27 ale ni janvier kalo tile 29 ni ɲɔgɔn cɛ la san 2026 a yɛrɛ la k'a fɔ ko camion citerne yɛrɛ kɔni tun bɛ ka taa di Kidal Gao ale ni Menaka région maaw yɛrɛ de kɔni ma walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko gɛlɛya ye danga kari o la ni région fɛnɛ kɔnɔna na kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Labɛzanga ale de kɔni ye localité min yɛrɛ kɔni na an ka Mali fintigilakaw ale Niger ka fintigilakaw u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn o yɔrɔ in na walasa min yɛrɛ kɔni ye camion citerne yɛrɛ kɔni convoi ka o lakana yɛrɛ kɔni sabati ni k'u escorter ka se n'u ye f'u se yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ka sɔrɔ basi foyi yɛrɛ kɔni ma camion citerne ninnu sɔrɔ ko ni tile 3 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o tile 3 yɛrɛ kɔni na camion citerne kɛmɛ ani kɔ yɛrɛ de kɔni escortera force sirajɛ maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko tile 3 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye commandement militaire yɛrɛ kɔni ale bɛ se ka minɛn fɛn fɛn yɛrɛ kɔni di fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ni o ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ni o la drone fo ka taa se hélicoptère ma ale ni duguma kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye commandement militaire ale o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka bolo yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka u dɛmɛ camion citerne ni escorteli baaraw la lakana kɔnɔna na camion citerne bolilaw ni yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu hakili sigira kosɛbɛ ka d'a kan Mali fintigilakaw ye minɛn minnu yɛrɛ kɔni bila u ka bolo yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka camion citerne ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni escorter lakana kɔnɔna na k'o ye olu hakili sigi kosɛbɛ ko wa u dalen don an ka Mali fintigilakaw la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin wale yɛrɛ kɔni b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni camion citerne escortelen halisa o baaraw bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw fɛ ko wa ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min opérateur économique fo ka taa se camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni ma u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa min ye jamana ka tajimafɛn o bɛ se ka don cogo min sanga ani wagati sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na an ka Mali consulat général min yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire faaba ni o ye Abidjan yɛrɛ kɔni o ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2026 ko siraba kasara jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madina ni localité la ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Bujali fanfɛla yɛrɛ de kɔni na an ka consulat général yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni bolimafɛn min yɛrɛ kɔni ye kasara yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin sira kofɔlen yɛrɛ kɔni kan ko bolimafɛn yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ Kolonjɛba localité de la ko bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni tun b'a kɔnɔna na bɛrɛ tun tɛ o jɛ maa 60 la o maa 60 in tila bɛɛ yɛrɛ kɔni ye muso ale ni sifinnaka musow yɛrɛ de kɔni ye ko muso ale ni sifinnaka muso nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔdenw de ye ko nin siraba kasara yɛrɛ kɔni na bilan provisoire min yɛrɛ kɔni bɔra an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o y'a yira k'a fɔ ko maa 14 de bɔnɛna a nin na ko maa caman yɛrɛ de fɛnɛ joginna o maa caman joginen nin yɛrɛ kɔni na maa 4 olu yɛrɛ kɔni taara ni ka taa n'u ye Korogo dɔgɔtɔrɔso la maa 23 olu taara ni ka taa n'u ye Madina dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa u ni furakɛli minnu ka kan u ka se ka da u ka teliya la an ka Mali consulat général min yɛrɛ kɔni bɛ Buwake ale kɔni wulila joona ne ka i senfa ka taa siraba kasara yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ la walasa yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ cogo min ka se ka o dɔn ale ni ka an ka autorité consulaire u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin maa o maa minnu yɛrɛ kɔni joginna nin ko in na ale ni maa somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma minnu ka mɔgɔ yɛrɛ kɔni ni tora nin ko in na nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an b'a yira u la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye bilan laban yɛrɛ kɔni ko o ma bɔ fɔlɔ nka bilan provisoire min yɛrɛ kɔni bɔra o y'a yira k'a fɔ ko maa 14 yɛrɛ de kɔni sara nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu de kɛ banbagatɔw yɛrɛ kɔni k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginnen don an bɛ nɔgɔya da dugawu yɛrɛ kɔni don olu ye min ye capitaine Ibrahim Traoré ni ale de ye Burkina Faso jamana ɲɛmɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka kɛlɛkɛminɛn ɲumanw yɛrɛ kɔni di a ka jamana lakana tigilamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati cogo min na o ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 2 san 2026 sɔgɔmarafɛla yɛrɛ kɔni fɛ min ye capitaine Ibrahim Traoré ale ye cérémonie ba dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya cérémonie ba min yɛrɛ kɔni senfɛ a ye moto caman yɛrɛ kɔni di a ka jamana police nationale yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka maa ninnu dɛmɛ u ka jamana
jamana lakanani baaraw la ko bakurubaya la min yɛrɛ kɔni ye capitaine Ibrahim Traoré ale ye moto 2000 yɛrɛ de kɔni di a ka police nationale maaw ma walasa min yɛrɛ kɔni ye jamana polisiw yɛrɛ kɔni olu ka tani ka segi ka se ka nɔgɔya jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna wali min bɛ kɛ sababu ye ni ka u dɛmɛ jamana kɔnɔdenw lakanani baaraw la kosɛbɛ capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ kɔni kelen ni ka ni bolimafɛn ɲumanba ninnu yɛrɛ kɔni di a ka jamana police nationale maaw yɛrɛ kɔni ma o bɛ tali kɛ min yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni ka laɲini ye walasa min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn modèle kuraw yɛrɛ kɔni k'u di jamana lakanatigilamaaw ma walasa jamana localitéw yɛrɛ kɔni na lakanabaliya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka se ka jamana lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ ka jaabi ɲumanba kɛ ni ka ɲɛsin u lakanabaliya ninnu ma ko Burkina Faso jamana ɲɛmaa kɔni ye ni moto minnu yɛrɛ kɔni di a ka jamana police nationale maaw yɛrɛ kɔni ma ko moto nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye marque yento de ye ni o kɔni tɔgɔ in ye tɔgɔ kɔrɔmayaba ye ka da ka tɔgɔ in yɛrɛ kɔni kɔrɔ de ye ko lakana yɛrɛ kɔni kan dɔ la capitaine Ibrahim Traoré kelen ni k'a sugandi yɛrɛ kɔni ka moto marque yento yɛrɛ de kɔni di a ka jamana police nationale maaw yɛrɛ kɔni ma ko kɔni tɛ ko gansan ye ka da k'a ka laɲini de ye min ye o de ye a ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛn yɛrɛ kɔni olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ka o bila jamana yɛrɛ kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sanfɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaa ale kɔni ma moto marque yento yɛrɛ kɔni sa a kun fɛ k'a ye moto nin yɛrɛ kɔni sugandi kun kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de la ka da ka ni moto nin yɛrɛ kɔni ye moto telimanw ye moto nin yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni alerte yɛrɛ kɔni nana dɔrɔn min ye Burkina Faso ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ se k'u teliya ni ka taa jaabi yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin o ma ka da ka moto ninnu ka teli kosɛbɛ zone dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka taga olu la o ka gɛlɛn kosɛbɛ wa zone dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni ye walejugu kɛ o ka ca o yɔrɔ ninnu na o bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye polisi maaw yɛrɛ kɔni ka patrouille kɛ mobile ninnu olu tɛ se ka taa o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye ni moto ninnu ye min ye Burkina Faso ka police nationale maaw ye u bɛ se ka don wo bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'u ka ni moto ninnu ye ka da kan ni ye patrouille kɛ mobile olu tɛ se ka don o yɔrɔ ninnu na wa zone dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ ka taga yen o ka gɛlɛn kosɛbɛ nka moto ninnu bɛ don wo bɛɛ kɔnɔna na wagati min capitaine Ibrahim Traoré ale bɛ ni moto ninnu clé yɛrɛ kɔni di a ka jamana lakanako minisiri ma ni o ye commissaire divisionnaire de police Mamadou Sana yɛrɛ kɔni ye a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ a ka jamana lakanako minisiri yɛrɛ kɔni k'a yira a la k'a fɔ ko baara min yɛrɛ kɔni dilen don jamana lakanatigilamaaw yɛrɛ kɔni ma ko baara in yɛrɛ kɔni ye baara kɔrɔmaba ye k'ale capitaine Ibrahim Traoré ale kɔni bɛ ni moto ninnu clé yɛrɛ kɔni di a ka jamana lakanako minisiri yɛrɛ kɔni ma walasa Burkina Faso jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana ka se ka sabati u ka jamana kɔnɔna na ko jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili jamana kɔnɔna na ko kɔni ye baara ye min dilen don jamana lakanatigilamaaw ma ko wa min yɛrɛ kɔni ye a ka lakanako minisiri yɛrɛ kɔni halisa u ka continuer ni ka a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni encourager kosɛbɛ u k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ jamana lakanani baaraw la walasa Burkina Faso fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana ka se ka sabati min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka lakanako minisiri yɛrɛ kɔni ale bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta jamana police nationale maaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni filɛ ni ka ni moto kura min yɛrɛ kɔni di police nationale maaw yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ni moto kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni marako ɲuman ale ni ka u baaraw yɛrɛ kɔni kɛ i n'a fɔ a duru ma k'u ka baara kɛ cogo min k'a bɛ layidu ta min yɛrɛ kɔni capitaine Ibrahim Traoré k'a fɔ ko moto ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na kun k'u bɛ o ɲɛnabɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité ma olu b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni lakana hakilisigi ale ni dususuma yɛrɛ kɔni o ka se ka na Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kunna ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye police nationale ma olu filɛ ni ka ni moto kura min yɛrɛ kɔni sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ se ka taa intervention yɛrɛ kɔni kɛ teliya la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma